Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi. Mi ala tando mi ala barkada. Sheko Amadou Sidibe Bango Amadou. Shugongani maleviyatne. Al-Islami ou ayeninfle. Ayeninfle. Nene Israeli Baitul Muqaddasi kono. Nene ouye ka mogo bali. Ka seli ka mogo bali ka sundige. Nene Yahudiyaw ye ka alislamew bali k'u ka sun tigɛ ka silamɛw bali ka seli u ka misiri kɔnɔ alakiraba Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a ka sanayɛlɛ misiri israéliyɛnw de filɛ ka palestiniɲɛw diɲɛ maa wɛrɛw bali u positionné filɛ adamadenw fɛ i b'a ko u positionna sogo de fɛ o tuma na communauté internationale ɲɛ bɛ na jɔn de y'u bila na Amérique jɔn de y'u bila na nanzaraw alimaw u bɛɛ lajɛlen Grande Bretagne u faralen no ɲɔgɔn kan ka se ka silamɛw ka seli bali alisilamɛw jɔlen filɛ misiri filɛ mais k'u ti seli u tɛ seli a kɔnɔ marifatigiw jɔlen filɛ ka misiriw dabaari ko silamɛw ti seli a kɔnɔ diɲɛ silamɛ ɲɛmɔgɔw magangaw erangaw isimisɛnw Pakistan ani Afghanistan ka fara Indonésie ka fara Mali ka fara diɲɛ jamanabaw Nigeria aw sigilen bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen filɛ nin bɛ ka kɛ anw balima alisilamɛw la o tuma na diɲɛ ye bɔko kelen ni min fala bi o ti fa sini aw sigira ka mun de kɔnɔ o tuma an bɛ wele gɛsi irisiw o tuma na u bɛ baara min na dugukolo sanfɛ bi ala k'u dɛmɛ ala ka sebaaya d'u ma walasa anw ka bɔ nin jɔnya juru in na ni droit de l'homme mago tɛ nin na ni irisi kelen ni irisikɛ ye Ukraine ka kelen faga ko droit de l'homme n'u ye Ukraine ka kelen jogi ko droit de l'homme Iraki cila droit de l'homme ma taga ye Libi cira fo ka masakɛ faga droit de l'homme ma taga ye Saddam Hussein fagara droit de l'homme ma kuma ayiwa Yamani cira droit de l'homme ma kuma Amérique bɛ nin bɛɛ lajɛlen cili kɔfɛ Afghanistan cira droit de l'homme ma kuma ka se awa Pakistan o dugu bɛɛ cira Amérique bɛ nin bɛɛ kɔfɛ droit de l'homme ma fosi fɔ mais bi u filɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen da irisi kan ko droit de l'homme bɛ min ni droit de l'homme bɛ yen awa anw ka droit de kan ka di an ma alisilamɛya ye droit min di anw ma o kan ka d'anw ma an yɛrɛ ka misiri filɛ ko an ti seli a kɔnɔ e ka nin cɛkɔrɔba in filɛ ala a filɛ a ye misiri da a y'a forcer ko mɔgɔ tɛ bɔ u ni marifaw jɔlen don ala anw bɛ nin fɔ min ala kira ka sanayɛlɛ misiri Baitul Muqaddasi nin ye kabako ye alisilamɛw an bɛ ni aw de ye an bɛ yahudiyaw ka kuma la n'o ye israéliyɛnw ye ɲɛ bɛ mugu la misiri kɔnɔ ɲɛ b'a la ɲɛ bɛ mugu la misiri kɔnɔ Baitul Muqaddasi kɔnɔ ɲɛ b'a la ma kisɛ tɛmɛntɔ ye a filɛ yɔrɔ filɛ silamɛw de bon dɔ filɛ i b'a fɔ sogow a filɛ ma ye Allahu akibar a ye nin filɛ n bɛ kɛ misali ye Amérique ka datugu ka bɔ an da la ale man kan ka kuma diɲɛ kɔnɔ yan bilen droit de l'homme ko kuma la o donc bi tɛ komi kunu ne ka ala deli de ye Amérique ka fanga ala k'a bi wa a ka puissance binna Europe ka puissance ala k'a bi wa a binna fana bɛɛ ka dugawu kɛ bɛɛ k'i bolo ja wa a binna dɛ Banigo Amadu y'a fɔ a y'a sɛbɛn k'a bila ni savants b'u fɛ yen ala ma anw yɛrɛ to ten o tuma na ne ye nin de f'u ye ni ala sɔnna a ma u k'u sigi k'a lajɛ Nostradamus ye dɔ fɔ mais ala ye anw yɛrɛ sɔn Afiriki yan m'a ye Bismillahi rahmani rahim ye Sheko Amadou an ka deuxième vidéo ye aw ka mosquée dalasa kɔnɔna filɛ n'o ye Baitul Muqaddasi alakira ba ka sanayɛlɛ misiri sallallahu alaihi wa sallam aw ka kɔnɔna filɛ bani aw ka misiri in kɔnɔna filɛ israéliyɛnw de ko mɔgɔw tɛ seli misiri in kɔnɔ dɛrɛ a filɛ nin ye diɲɛ ka kɛ nin seere ye bi diɲɛ ka kɛ nin seere ye ko mɔgɔ tɛ seli nin kɔnɔ olu de ye yahudiyaw ye olu de ye juifuw ye k'olu de ta ye diɲɛ ye k'a sɔrɔ ala de ye diɲɛ da alisilamɛw a ye kɛ nin seere ye dɛ nin wasara sa dɛ
alisilamɛw Amérique ɲɛtɛ nawa arrière charon o y'a tile kɛ yan o bɛ ekoma la san 6 saya nege b'a la a tɛ sa o tuma Netanyahu a ka sigi a kan Benjamin Netanyahu don dɔ yɛrɛ bi kɛ ten don dɔ yɛrɛ bɛna sa ka bɔ diɲɛ na i bɛna Ala sɔrɔ yen i ka nin filɛ mɔgɔw ka suntigɛw filɛ duguma a filɛ a ye nin filɛ a filɛ a ye nin filɛ a positionnel filɛ i y'a ye nin positionnel filɛ